An n'u musow farala ɲɔgɔn kan, an kɛra kulu ye, n'o ye ɲeleniya ye. O dugumusow ye ne suganti ka ne kɛ o ɲeleni ɲɛmɔgɔ ye. Jeune for Water ka sira de ye ne kɛ ɲeleni ye. An kun tɛ ji ɲuman sɔrɔ, sisan an bɛ ji ɲuman sɔrɔ. Dugukolo kun t'an bolo. Jeune for Water mɔgɔw ka laɲini na, an ye laɲini kɛ an ka merilakaw fɛ, an ye dugukolo ɲuman sɔrɔ. N'an ka sɛnɛfɛn ninnu sera, an bɛ togodaw de la. An ye togodalamuso ye, an ka baara ye nakɔko de. An bɛ nakɔ in sɛnɛ k'an denw ka kalansaraw bɔ a la, k'an nasɔngɔw bɔ a la, depansi caman. Nka n'a ye nakɔ in sɛnɛ, nakɔ in yɛrɛ feere cogo, o ye baara de ye an bolo, sancogo t'a la. An bɛ wari min don a la, an t'o sɔrɔ. Ne taara n'i ka sɛnɛfɛn ye, n'i ko jaba kulo ma kuma dɔ la, ko jaba kulo ko 20, sannikɛlaw b'u kɔ don. Se t'an ye, n'an tagara n'a ye so, a bɛ tiɲɛ. An bɛ finalement, an bɛ fɛnkɛ, an bɛ jaba in di 20 na. An kɔni b'o maɲumako de la. An togodalamusow sɛgɛnna dɛ. An kɔni bɛ welewele bila u ka dɛmɛ don an ma, dɛmɛcogo ɲuman na, walasa an bɛ se ka bɔ ni dingɛ in kɔnɔ cogo min na.